kanuni badenya cha ani horoya de an sekene ko na shuina cha anyo do fo zigiri Aisha Sidibe aramade lado kane cha aramade bolo kelen te se pele ko fo mo ko farika aha do nyoro fo Aisha Sidibe ngo alla me kaburu kono nam ami wuli kene ga kula cha Allah ma kaburu kono nyo foye ala ta ga nire mais aramade ni kongo orla an bamanaw na an kongo fo saya an moki asikai we horoye ori an se kene kono shuina i danser abe danser ka wuli ga saya tiens Aseri Ousmane Madani Haidara Ramadan de ya bali wulu bali mo chama me nam obise ko tene don mais kerengere la ne TikTok oufle ni bi Solomon Jara don chekele mi me ni ale ko ngo Solomon Jara kula ni jemo ya do ne levier bamanani ay tegere fo ayere ko asike Sigiri Solomon Jara baya de Solomon Jara ye an karamo de an kanaba de Solomon Jara ye aidara ibado réseau e fendo ye foro do beba sena chogo min kadi donc ni mo famu doro mo ba fo ko an ya jugu an ta jugu re an ya kanaba yere de donc la famille Amina ira mola tiens vieux Diabaté na Damakulu balane fendo de sinefo ko fendo tiens on bamana on todo mais tiens suina ko ka ira Aisha Kanobo la ko balani ko ja ko do be balani na mimme ni foli damate tiens mais ni ma dora fo de ne levier bamana ni vieux Diabaté ni shua mi balani ko la ni ya ke ni ba ira jemo ko la ngudi fere bamana ni boki ebise boki ebise ka ko sika fo to akanno ay tegena fo ya vieux Diabaté uba ko nema ko vieux Diabaté na hôtel lo ni de vieux Diabaté balana nyongote bo bishuina nena nani donkela dodi ale kuma e balando na Diabaté ayabla langata donne ke ngi balando ma foki ni balando ne wa obe balando tande wa ijo ngala je obe balando chuko ibala jamba jo chuko rela ni ma do chuko le ibina amne Non, toi t'es un enfant maudit. Comme ma fille, c'est il a fait, il n'a pas fait. Faut quitter là, faut faire un voix, faut quitter là. Faut faire un voix. Faut te faire enfant bien, c'est ça qui est bon. Baba, ijo, e fana be mi fo la o. Vieux Diabaté mo ko do ke balana, ile fana be se ko ke a. Non, frère Diabaté. Allez, c'est le fouet. Abe, men kale ye billahi Vieux Diabaté na ke balana, ni ma ke ya fo ma ko tout. Vieux Diabaté tumro. Ni Vieux Diabaté, comment ko la ma bi balanta na ni ka yira sanve, ni se la ka ke ha. Vieux Diabaté kenabe, angata.
a kai pardon. Voilà ça. ala. Faut te calmer. Le vieux femme n'a pas la qu'est-ce que ça? Ala sa chouarato. Non. Dami mi ta kono abane ta kono. Voilà. Faut prendre le micro. Tiens. Faut prendre le micro. Aha. Ouais, patron, voilà, heketo. L'air c'est là. Eh, l'air c'est là. Avec heketo. Subhanallah. Ok. Bon. Vieux Jamatega ke. Eko ibuna ke. Ai kelebla. Aha. Voilà alors. Après moi, ça va les banques. Non, calmez-vous. Non, faut calmez-vous. Ça va ça va les banques. Ah, ok, chapeau dia, il va que. Non, puis qu'on est even que de. Alors, on t'assied un peu en partie. Merci beaucoup. No, Alasana. Okay, alhamdulillah.